Bamakɔ n'a lamini n'a bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Joansi Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn. Marahaba. Ko bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ. Joansi Seydou k'a dɔn nin dagabana mura in a dabɔlen don tuguni. Allah e ka mura in e taara a sɛgɛsɛgɛ ne m'a f'i ye o waati jan k'i ka taa test kɛ. Jumɛn test? Corona o don. Asubu. Amaba. La hawla wala quwwata. Mamudu. Na masigi dɔ di an ka don nun na. Masigi dama. An ka mɛtiri 10 an jɛ. A banna koyi. La hawla wala. Corona. Ne y'a dɔn. Awɔ. E dajugu bɛ ne la sanga ni waati. Ni corona kun bɛ e minɛ e t'i fara ne la. I ma foyi ye fɔlɔ. Joansi Seydou. C'est le début du commencement. Corona tɛ se ka anw minɛ. Anw kɔni den. Maa min ngora fura la. Burusi kɔnɔ a ka denmisɛnya bɛ kɛ fura la. Wallahi corona t'o minɛ. Corona de ka teli k'o fa. Mura gansan. Ne kɔni tɛ. Ko o maa dama min ni corona y'o fa. Ni corona bɛ sotiba maɲana. N la. Corona n'a bɛ maa min na. A fɔ n ye. N bɛ taa n tɛgɛ ta a tigɛ k'a sumusumu sisan. A bɛɛ ni samɛlɛ cɛ. An kɔni tɛ. E ka mura in mɛnna kojugu. Ni y'o waati de o wajibi o. Don o don i b'i kɔnfu mun ni fɛnw na ne y'a dɔn ko mura in k'a ti laban. Ne bɛ min ni min na e y'o dɔn wa. N y'a f'i ka taa Korofina i ka taa test kɛ. Non laisse tomber. Ni i kɛnɛyara i ka vacciner. I ka vaccin kɛ. Laisse tomber. Corona t'anw na. Ala barika la o t'anw minɛ diɲɛ na. A t'i la. Non. Joansi Seydou n bɛ kuma kelen kɔni f'i ye. Diɲɛ bana o bana bɛ yen. Ko microbe de b'a bila hadamaden la. Den minnu bangena san 1958 60 ka na. M'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ burusi kɔnɔna na. O bana t'olu minɛ. Olu ni maa tɔw tɛ kelen ya. Justement. Olu ni maa tɔw tɛ kelen mun na. Parce que a waati boloci dɔw tun bɛ kɛ. Ani marifaniya. Joansi Seydou. O kɛra anw na i kɔrɔ yan. Non aw ka marifani tile n'anw ta tɛ kelen sa. Aw kɛra hali marifani fa bi test kɛ. A nɔ filɛ n bolo la. Jamais. N t'a lajɛ sa n ko n da filɛ nin ye a nɔ bɛ n bolo la. Nin bila sa. Aw ye bazuka cɛ aw la. Aw fasalen don farikolo fasa bɛɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Mamudu wuli ka jɔ kɛ dɛ a kana na tile ganna. Sabatugara ni nafuma sogo bɔra i bɛ nafuma wulu bila a nɔfɛ. Ni nafuma wulu bilala a nɔfɛ. Joansi Seydou i b'i nafumasigi kɛ. O ye tiɲɛ. Joansi Seydou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'humanité hadamadenya. Musa Mamadu Bagayɔkɔ nin y'a ka fasiri ye. Musa Kodi. Joansi Seydou k'a dɔn présidentsigi nata. A nege na ja dɔw la i ko sugunɛkɛ jara sɛ la cogo min. Joansi Seydou sabula olu t'i ye kɛnɛ kan o. Munna. Min ye sariyatigiw ye cour constitutionnelle. Joansi Seydou k'a dɔn n'i y'i kanbɔ olu de b'a larroué k'a lajɛ. Yanni masakɛsigi do tabalen gosili cɛ. Joansi Seydou k'a dɔn somin kelen bɛ caman na. K'a fɔ olu tɛna y'a kɛnɛ kan sabula sariyatigiw bɛna nɔminɛli kɛ. Joansi Seydou walima i k'a dɔn olu nabila wo kɔnɔ. Wo min b'a to u bɛ ɲɛnɛ présidentsigi kɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye février kalo ye. San 2021 o de fɔlen don. Nka yann'o don cɛ yuguba min bɛ sen na. Ani ɲɛfɔli min bɛ sen na. Joansi Seydou k'a dɔn nganamuŋanamumaw ani soba kule ye jamana janfabaw. Joansi Seydou k'a dɔn i bɛ ka tile la. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nangaraba tɛgɛ bɛna da caman kan. Dɔw yɛrɛ bɛ kaso kɔnɔ kaban. A ko nin mafia jugu in minnu sigira ka jamana pɔtɔ ka jamana janfa ka jamana daji jamana nafolo k'a bɛɛ lajɛlen salo k'i yɛrɛ kɛ ŋana ye n'i labɛnnen don k'a fɔ i bɛna président ɲini n'o wari ye. Joansi Seydou k'a dɔn sariyatigiw b'a bɔsi la k'i don kaso la. A ko i bɛ k'a ka jɛ Joansi Seydou k'a dɔn a jɛ cɛ jugɔra kosɛbɛ. Kabini Ala yɛrɛ Mali da Mali masakɛ ma deli ka kɛ ko jɛjugu min sigira i bɛ kɛ tile la k'a ɲɔgɔnna delila ka kɛ. N'i y'a mɛn sugu bulon gere a gere karisa ni karisa. ɲɛngwɛ k'a ta k'a d'i ma. Joansi Seydou k'a dɔn o damanda min kɛra janfa damanda min kɛra a kɔlɔlɔ taara bi i k'a dɔn Sumɛlɛ Buboyi Mayiga kan. Joansi Seydou k'a dɔn a yera k'a fɔ olu bɛ ko in jamajɛkulu la u bɛ kaso la. Ministre de la défense ancien combattant suyɔni minnu kɛra yen janfa minnu kɛra jamanakuntigi ka avion sanni yɛrɛ u ye min fara kan k'a ŋanamu dandow la. Joansi Seydou k'a dɔn min ye minɛ ye a fɔra o dɔ ka sa sɔrɔdasiw ye. Joansi Seydou k'a dɔn a susɛti a fugula a pandalu a duloki Joansi Seydou k'a dɔn a marifakisɛ o fana suyɔni barika bonyana fo ka fɔ k'a to ten. Joansi Seydou a ko i k'a dɔn maa damadɔ bɛ yen n'i y'olu ta min ye ministre kɔrɔ ye Bakari Tereta i k'a dɔn ministre de l'agriculture Joansi Seydou k'a dɔn fɛn dɔ fana kɛra a tile la tracteurs sanna o fana kɛra dandɛmɛ ye engrais jugu taara ka n'o di sɛnɛkɛlaw ma o fana kɛra dandɛmɛ ye Joansi Seydou k'a dɔn a da wele k'a ɲininka n'a jɔra a la kaso n'a nin t'a la fasayi fuluka ala k'an da koyi. Joansi Seydou cɛman Iber Kulubali
n'u mena mata ko mata kaso la cɛkɔrɔba de ya Allah iko ngana dɔ in fɔ bilen o iko ngana dɔ in fɔ o gɔni fɔ gitar vola ko to Cɛma Ibari Kulubali Jɔn Seydou Kadou taatɔ filɛ kaso la sabula Sumɛlɛ Buboyi Mayiga ale de bilalo o nɔ na sɔrɔsiw ka marifa ko u ka fini ko Jɔn Seydou Kadou a ɲɛ ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko ni wulikajɔ ta k'a lajɛ min ye ayiwa Musa Maraw ye maa dalen don a la k'a fɔ u ma sonyali kɛ u ma bingani kɛ nka u bɛ se k'a ɲininka min na jamanakuntigi ka avion sa e nana i k'a dɔn i ɲininkara la i ye kuma dɔw fɔ yalima a tiɲɛ n'a nkalon ye jumɛn ye Jɔn Seydou Kadou n'a damada a ko n'aw y'i bɔ a la faama caman wɛrɛ bɛ yen minnu kɔni kan ka wele ka ɲininka Jɔn Seydou Kadou a bɔ Bamakɔ kasoboba falen don ka ban sabula min ye a bɔ Buboyi ye Jɔn Seydou Kadou olu n'u nagakɔrɔma caman kɔni bɛ olu tɛ kisi o sabula mais Seydou tu as un problème on t'a dit de te limiter à ce que dit le journal. Mais c'est ce que j'ai fait. Non, tu n'as pas besoin de me poser la question ni lisi bana. Ni lisi kura be bolo ko fo sa. Ayi Kenu yaro kangare dali. E ma nani doro ne fo zo nga taw. Journal e ki ka zo fo sa. Mi journal ma mi voye ki ka so. Nam. Ma fe ni e de ni nu tapilu nye kile. Ngoro so le de do i ka lisi ngala. Lisi bana ya. Oh, abana yi. Allah sogi so. Salam. Bamlatigi ndo. Lisi bana ya. Ni mu yesebani. Anye mi dalo ka bol limanité kono akabi bolla. Obo kala nemi ndega do ni boni sebaye ango mi mala siren parce que ba no ya Abdurrahman Dugure ni ya ka sebaye Abdurrahman ko shuwo shuna bija abido ka ba fitrila na fe minye ko fene no mandi ibo na tolai yurugu kebaw jamana na polo shunyabaw ani nangarabaw fe minye ningiri ministre kura yenye fe minye Mamadou Kasoge ako wuli bina ku no fe Sebani kala ko ningu ya don da ke o ba soro nimisa nana nu kuma do be kiri ministria o kunda di Mamadou Kasoge ma nga utite sabula che mindo na yibolo mana bo mi no fe fo ateke ka do kan ngami abiseki do gun granje ina aye jamana procureur munumbe nu bin na folo dun kelelila ayu wele kusigi le aye tabali goshi wori shwena shiata chara kojugu sanda fo ka se sanda ni duruma ni bade kera anga jamana kono opma dossier be na classé les do ko poussière d'aller bala ministre ne de ya be déclassé a d'aller pleni ayata aw karade kura fara koraleka a be déclassé ra a be gongo bora bela ka a be di procureur ma ya ngar la ñona sa de hey ay bono mune en fadme ay boka do bono bona be mi lagine ya vai va Colonel Mamadou Dimia be ni sira ya bi seme babulu yaro uche ngoni e tisi kata o ka bo ka jatugo e tisi daro ala tan dara man wata fa fe o egrile do na e che o che soroi ita plani che tege ay wanam sabani gala ko akoni ya ta kala je fe mi ye Mamadou Kasoge aye ni ngibaro ya indi akofe mi ye jamana ye shuneli de juguyara makele million geme o tibo makele milliard chama badde ebse ko dun chugo jumena ma do be hali miniji dama o tolu bolo ma do bisa furati soro dokotoro so tu bolo sirati otma ekele mi se ka milliard dungi datugo di koko tibala Sabani gala ko akoni ya ta kala je Mamadou Kasoge ko ako wili bina ku no fe mi ye Kasobo nguraye o laba na jowo o dronde akono temena ka boy fe mi ye na folo mi na shwena aso a mobilu an na folo ana kontu magaru malikono ani malikoga opma ko fe mi ye sharia ye o de bina ta teliala ka besezi ka fere ka war bla trésor la tawo ngu ka so mi so oro no ti an liste j'ai pas de liste aye de ko ibiso yorodo ya ma damano be oluka étage mo yorodo étage où tel effet là cité du Niger attention tu n'es pas nous t'appeler il faut faire attention ngombe ne be so dorodo afora nyeko karta talo t'appeler ko méfie-toi taria ni nye se be zenu arrête ça ngui ma mi do ka sorodo mais sois prudent quartier du fleuve je connais non non il faut pas te créer des problèmes inutiles non ne te créer on tient à toi on tient à toi de quoi il y a un problème là si vraiment kana ma toi voya de tu peux faire une dénonciation anonyme ne bi do ka sorodo je le répète bi do ka sorodo et alors aywa Mamadou Kasoge d'abord de quoi bi jamana zo nyorodo ne ma fi ngomi do ka sorodo non tu penses que
Ce qui t'est arrivé peut m'arriver. Je ne suis pas comme toi, petit. Malheureusement. Ah. Sebeningala ko ako Mamadou Kasoge ko loi la bena no e projet de loi ka ta bla CNT la fe minye kalo kele kalo flambi so ma yoro CNT ba ya maria ni loi ya mariara obina ke sababu ye wuli ka jobba de bina kufe jamana milliard mission lembe Mali kono ani Mali koga ika compte bangere ka daso ko kraw ka wori bebo ka ta bla trésor la kele no timena ka boy ika so wo so na bi togola wala nyara do be oluti do nga so ku togola ba ku terike de wala ni mana togola o bebi sezi saba benye donné du o dronde chageda do be o ko mi ma o clé o ko ni investigation de la fonctionnaire wo fonctionnaire ikera ministre make ministre sara do de bidi ema o da donné do so be bolo min di sara nyu na soro hali sanda sangeme o pa so yi bi nyinga soro tugula ni kanjole ma soro da so yi bi minela nwe ka fele kata woro bla trésor la ukata douane ukata impôt là ukata douane ukata impôt là so jole do Abidjan so jole do Dakar Allah so jole do France muso dogoni keleme ka bitigi daile yi abi fere la visiblement tu es bien renseigné ah ben non abi fo comment ça te croire ngaje demone ngono qui ne connaît pas qui Abidjan Dakar va ta dro ça dit que ni c'est dro mole on yara ba fi o aka chenge akaso ni akaso di voilà c'est facile de connaître voilà nam Sebeningala ko ako fe minye Mamadou Kasoge ako wuli ka jode bina ke fe minye ni mbara nye ninga ke ke woche ni yuruku kreli ko ka jemi ni Asimi Goita ya la nyini ke woche ni jwanye ubi cheki Sebeningala ko ako fe minye ni yuruku ka jamana zomba ukule umine ka jamana nangaraba umine hine tu fe koi sabula ni bi furu la jiri tigali damine iba damine shila ako fe minye mayisara uyere dama fe ma min be no kunye wuli ka joke ka bi soroli ke ka ngwaru do kola o kɛra magistrat dɔ ye Mohamed Cheikh Sherif Kone u y'o bɔlɔn ka bɔ a sigiɲɔgɔn na Sebeningala ko magistrat yɛrɛ dama ma nuwande ko min na yala maa gansan wɛrɛ de bɛna fi o ko la wa Sebeningala ko an bɛ don min na ko bi a ko fɛn min ye Mohamed Cheikh Sherif Kone a bɔlɔnna ka bɔ yen sabula kabi maja fɛn min ye nin kiiritigɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la sisan an'u ti ɲɔgɔn kan bɔ Sebeningala ko min bɛ se k'a to baara bɛɛ lajɛlen ka sabati kiiri in yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ k'a sɔrɔ nɔgɔ ma k'a la Mamadou Kasoge a pɛrɛnnen don premier ministre Docteur Choguel Kokala Maïga u labɛnnen don sabula colonel Asimi Goita yamaruya min di o ye pas de quartier ne faites pas de quartier ni nyaro no fora sorasi parce que bon fo kaba o koro de affirmatif ne faites pas de quartier affirmatif toga do de ko to kan jugu ba sorasi to ka de ne faites pas de quartier akana machito yi quand un commando dit ne faites pas de quartier il faut être inquiet o bundeli de ka be bunde ka ta bon il faut pas qu'ils oublient qui journaliste do be so ka ta olubolo ah bon il faut enquêter et comme quoi oui des journalistes qui ont eu beaucoup de maisons oui j'en ai quelques-uns voilà l'enquête doit commencer par toi mais tout le monde Oubishuku yera la ça oui jeli so de abbe soro la jeli nyamakala ya ni karo couleur utikele so do be action kono ni wana karo utikele ubutashuku yera la kaboy on goni de e gam dugene hale ba jele mbe quoi dali couleur utikele ne ko ngoe ni ngoni ni jeli so de karo do bora yembe do bora yambe do bora banama do bora se ko be merci on du joro semenai jodi de dunne be bolo buka kado nyama mbi boni sebanye sebe minu kama le soir de Bamako wula odo yoni se di kado sebani keba de la jaraye aberata minye Asimi Goita kani ngoi aberata minye Kasoge kani ngoi charatuku kani ngoi yoni se du tulenga ta koi ni bi wuli ki jo ma wo mandi so mine do ka fo yeshu ni ke hali kunguru ni do ni ya fo shi dodala yoni se di kasigi minanika makundi dala joni joni ka fo ni bisika ke minye wartigi ba ma sabaye na politiki ma saba bana kunyo ana afrikela te kasubumba o menena kungo la hawla wala quwata jede joni joni angarla nywa abora kulola ako minye hinete makarite nyena walmalite joni so du ka do mbisen na mbisen na abana malikono joni so du sabula ma kunte ka dala ka fo minya Amadou Ali nyangadu
Musa Fane Abdurrahman Keita yoni se du cadre pole économique yu wele ka tu nyininga abita laba mi na kasobuba utaru daw kono ngami yoni se du cadre nunu nyi homme d'affaires bawye na folo chama de bu bulo yoni se du nga so mingele do kafu ye jamana poto ye jamana janva uni abo jamana furu barakala u forla nyonga ka jamana daji yoni se du cadre so ko l'État ani kele temeni wele la min ye sharatugu fe ka tu nyininga so mingele dula aba brigade de pôle économique la min ye ko do ye ka hu ni bala wele ka tu nyininga haraba iko naji bonembe jatuma tona ka so muba ay kanu yi ajonu la ina bo mi akara bube la tugo bi Allah abala bolo jeni mala bolo il y a besoin d'acheter un boulot. Oh, c'est Dieu qui est fort. C'est bien là de boulot. Ah, il va pas. Moi, j'ai dit un boulot. Un homme. Kanana kala dondo le. Belani turu tewa. On va ngabia. On ngabia. Ananade. Johnny, bolenge. Johnny bolla. Oh. Jodi delu nyama sekateli kelo ya dira ka fo mi woni ni wuli ka joy ikado nunu ngera ko kebae wal mu fara la ko kebau ka jodi so du foi ta ko fe tienu ko ngana mu shuwani bingali jodi so du ka do sugo blo mi ngera mi nye mobilisation go kuma mi ngera ministère de la défense ancien combattant nunu mba chamanja kolola abrata soro buso bawdo jodi so du ka do fara la foro ba bara ko la ka jamana wogande ninga poto akoni ya saka laje sigi amabana isi ba itlo fola ba nyama colonel flabe yoni se dikado si kele do kolu kono koma nangele mbe yoni se dikado nunu bitu soro sasa ka so bala la haula wa ko indi ma fe boy ne o fe o iya ni voya de ajogu lawo mali bina jassa uma fo ko ka mali ko ka jewa agwa uma fo mali kura ubi ni misa mali kura no fe sisa note campagne kuma afore ka bo dofe ka ta dofe o be nyale bna ke ha ego mu campagne ma de campagne bine deuxième tour amado la mi ngoro la amanye don ibi ni nga Moi je suis sérieux. C'est la base qui a demandé de soutenir qui la liste Parena IMRDA PRVM Fagogo. C'est la base. Je m'en ai mis déjà. Nous bela de l'éblouchi. Ni est d'atout vers lui, ma belle. Disons maintenant. Sidala ni mu yese banye anya mi bo soir de Bamako kono Bamako wula sabatu ngora nabi ntigado mi boni sebanye ango mi ma 22 septembre parce ba no ya laji shana takiwe ni nyaka sebanye shana ko zebe benga furukoma ni giru ma do wa ba do anga ministre de la défense kura colonel Sadio Kamara akapuma manja nga no de biye wuli ka jomi na kelembe ko damene ministre de la défense koro o kelembe sababu ye ko chama mbe ningo dangene maya idda bora ka fo zomba kule munumbe finitiki kunda ani femi ye commerce kunda a dossier o bela jele ku marale be ministère kono Sadio Deko ayubo akatu dikiriti la mama nubi mingula okukula tabani galago amada odroma annale ako femi ye sorodasu ye dongo do sorodasu ka war de bibo sorasu ka tarawori ni ya taka laje kalo milliard tan ko de bido sorasu ka tarala ako ma o sorasu be fajume ni ye tere laje sorasi munu be barala wa ke donembe nga munu be nolu ka war bibo o kacha na folo mi venebe no before ka fo bi tadi sorasu ma a chama mberebe ni unyini nga tereka ibaye ka fu cheka janwana Sadio yere ayi mobilita femi nye motiye kato kolongolo jamana fanja mambe atara ani sorasu ye nyanye klefe shufe ayu nyininga ubi dangania munungono anu bi baramina aya famucho kafo wobi rodola mana manya ko wobe sorasi ake mimbi fo ani mimbi ka barake ucheka janywana ako femi nye sorasi ke bekani sigi kelengele ukomi ma enrôlement nyengwe odebinake Bakari Traoré président caporal Moussa Keita président soldat de première classe d'abord tu es président numéro matricule donc nyengwa numéro matricule voilà bataillon
section présent i b'o fɔ o bi sɛbɛn kelen kelen dimi donna na bi Allah munna ni ne ka cɛ kun bɛ balola bi sa wallahi a tun bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn a bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn Allah a bɛ Lafiyabugu wallahi ni bamanan kun bɛ balola ni ye nin fɔ a bɛ nin ɲɛfɔ an ye a immatricule ye min ye o sɔrɔsiya yɛrɛ ye min ye compagnie a bɛ nin bɛɛ fɔ Ala ka hinɛ a la kabi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko baara de daminɛna minisiri yɛrɛ de y'a nu don fɛn min ye Sadio Kamara ye a yɛrɛ nan'i sigi u y'a photo ta k'a bolo ja ta k'a ka numéro matricule ta a bi compagnie min na k'o ta a bi sara min da k'o sɛbɛn a ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen minisiri wɛrɛ min bɛ yen n'o ye sécurité ministre ye Mohamed Ali Mohamedoun ale fana sigira a photo tara sɛbɛnnikɛla ko kelen nin bɛna kɛ Mali sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen la n'u tilara a bi fɛn fila ɲɛ fɛn fɔlɔ minɛn minnu bɛ yen n'u n'o ka kan o de bɛna programme sɔrɔdasi cɛ kelen o kelen ani wulikajɔ min ka kan ani makaba min ka kan o de bɛna programme o dɔrɔn tɛ Mali kɛlɛkɛminɛn min tiɲɛna min ma tiɲɛ min tununa ani min ma tunu o jate bi bɔ nafolo min donna a la o bi jate min b'a jɛ teliya la o bi ɲini ka na tuguni ka na fara kurakelenw kan sɛbɛnnikɛla ko san 5 wulikajɔ minnu kan ka kɛ maakura minnu kan ka taa o bi dɔn garde kunda armée de terre armée de l'air a ti kɛ kunfɛ tali ye bilen koyi nin yɔrɔ in mago bɛ nin sɔrɔdasi hakɛ in na teliyala o wulikajɔ bi kɛ min ka to ka kɛ sabula n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ Bamanju ye fɛɛrɛ yɛlɛma u ti sigi yɔrɔ kelen bilen koyi u bi don duguw de kɔnɔ ni ka maaw hakili suɲɛ dugu kelen u bi t'o tɔɔrɔ kalo kelen o tuma u bi boli ka bɔ u bi taa fan wɛrɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'i ye Mali sɔrɔdasi cɛ kelen jɔ dugu o dugu la a t'a bɔ dugu bɛɛ sɔrɔdasi cɛ kelen a ti Mali dugu bɛɛ bɔ a bɔ ayi ne ma nin yɔrɔ in faamu Mali bi on a plus de 33 000 villages ok Mali armée tɛ 30 000 bɔ ok d'accord c'est que i ka sɔrɔdasi kelen jɔ Danba ka kelen jɔ Basabugu ka kelen jɔ Kalakɛ ka kelen jɔ Njiba ka kelen jɔ Nɛgɛla dugu bɛɛ ti sɔrɔdasi kelen sɔrɔ o dugu laban minnu y'olu fɔ sisan olu bɔ a la bani jate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Njiba dɛ Basabugu dɛ olu ye dugu ye wa olu bɔ a la merde wayi ko n'olu dugu fara a kan 30 000 village o village nin de y'an ka dugu caya ka sɔrɔ dugu on bi kum'e fɛ yan Njiba est devenu un cercle ok d'accord Njiba kɛra cercle ye sɔrɔdasi o sɔrɔdasi 30 000 village naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali sanda n'a y'a kɛ recrutement na dugu bɛ se ka sécuriser o tuma min kan ka kɛ o de ye wulikajɔ ye ani fɛɛrɛ ye fɛn min ye nafoloba de ye o de kan ka ɲini min bɛ se k'a to fɛn min ye jamana y'a ka dɛmɛ nka nafolo kɔrɔlen min bɔ ka don armée la o dagosi ka ca an ka fɛɛrɛ kɛ wari in ka kɛ fɛn ye min bɛ don bɛrɛ la a ka se ka armée nafa baara in kun de y'o ye sɛbɛnnikɛla ko u ko min ma système intégré de gestion du personnel de la défense ale yɛrɛ de y'a nu don wa fɛn min ye ministre caman ye o tun bɛ yen fɛn min ye Ibrahim Ikasa Maïga ale tun bɛ yen refondation ministre de l'administration territoriale lieutenant-colonel Ablaye Maïga ale tun bɛ yen ka fara fɛn min ye ministre de la sécurité protection civile colonel-major Ali Mohamedine ale tun bɛ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye jamana yɛrɛ a ka sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu tun bɛ yen a bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ in kan wa a ma da o dɔrɔn ma fɛn min ye a ka secrétaire général colonel général de brigade Sidiki Samake ale tun bɛ yen fɛn min ye inspecteur général adjoint service des armées colonel-major Ibrahima Jabate ani fɛn min ye chef d'état-major général des armées colonel Umaru Jara nin bɛɛ lajɛlen bolo nɔ tara ni k'u jata u ka kunnafoni an'u ka tamasiyɛnw ye min ye k'a bɛɛ lajɛlen ta sɛbɛnnikɛla ko maa tɛna to kɔ nin ko in na wa nin dɔrɔn tɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o balannen bɛ min kɛra ka tɛmɛ n'o kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye armée k'a coro faaliba kule k'anw ka armée bulon la don o don armée bɛ gɛlɛya kɔrɔ fɛn min y'a dossier bɛɛ ye a y'a bɛɛ cɛ ka taa di pôle économique ma. Jɔn ne ko Mali président Assimi Goïta a ka jala jumɛn ye colonel généraliw tɛ yan u bɛ yen mais n'u ye ɲɔgɔn ye sa jɔn bɛ gardabu gosi jɔn non mais généraliw bi gardabu gosi Assimi ye hali ministre. Ah oui? Ah oui? Pourquoi? Voilà, parce que la fonction prime sur le grade. Ah, ok. Ah, fonction prime sur le grade. Bon, nous, ni Dabakera, ministre de la Défense, c'est ça. Nyaro, c'est Hali soldat, général bi gardabu gossier. Ah, ça c'est la fonction. Ça c'est la fonction. Ouais, mais nous, nous avons Kana. Kangono. C'est toujours ça. Tant qu'ils sont ministres. Ah, tant qu'ils sont ministres, tant qu'ils sont. Non, toi, tu étais sur la seconde. Non, je refuse. Je refuse. Je te donne un seul exemple. S'il te plaît.
S'il te plaît, je refuse de t'écouter. Il te sort racier, il quand maman de tu connais rien en militaire. Je t'écoute pas. Moi, mon grand-père a fait, mais j'ai beaucoup de grands-pères qui ont fait la guerre d'Indochine. Et voilà. Ils ont fait la deuxième guerre mondiale. Maman Kamara, Tézara premier ministre Kapsanemani Lamini. Il te regarde président. Nadu Zedou, Mbala Chogobedi. Tabatou ngana nebi ntegado. Obiki wani sebenye ango mima info matin. Sogomadala kuba funi aka sebenye. Tiku bako. Feminye wilikajo. Anitama feminye solikaboye. Odamene na URD la. Maître Demba Traoré. Maître Demba na ale fora. Ibaye kafo URD ale makoloma bado. Sebeni galako. Akoni ya takalaje mami ni bita yoroja. Ibi ka dunu labe. Feminye kaye. Maître Demba Traoré a ye délégation bawuli URD to ala kata kaikaw kata bowla ningu fo ku bonya do kola komi nabi talike jamana yɛrɛ glani ana joli la Sanigala ko ako Maître Demba Traoré URD aka cɛbɔ ani URD a ɲɛmaya ɲini Maître Demba ko a bɛna da malidenw gulo kan k'a fɔ ale kanbɔlen bɛ wa fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye o daminɛna maa min fiɲɛ tatɔ don o ye Sumayila Sise ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin parti in ye kuma caman fɔlen bɛ wulikajɔ caman kɛlen bɛ nka min ye tiɲɛni ka tiɲɛ ye o de ye k'a fɔ parti minnu y'a daminɛ kununko ani minnu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ Sumayila Sise k'a sen nɔ minɛ k'a kolo gɛlɛya minnu ye Sumayila Sise bolo minɛ min bɛ se k'a to ko caman bɛ o ka sabati a ka hakilina n'a ka ɲɛkunfilenna o bɛɛ lajɛlen ka sabati o maa koloma minnu bɛ yen Maître Demba Traoré a b'o cɛ ma. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sibiri tɛmɛnen ye délégation belebeleba o tugura kɔ fɛn min kɔni ye kayikaw ye ni ka taa olu baro in senfɛ kuma min n'a y'o da diɲɛmaa kulo kan o de ye k'a fɔ URD ka cɛbɔ nata a kanbɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko Maître Demba Traoré ni URD bɛnn'a kan ka Maître Demba ta ka kɛ cɛbɔ ye a bi fisaya parti ma kosɛbɛ sabula cɛ min don Sumayila Sise balolen ani maa min kun ka surun kosɛbɛ parti dilanni n'a hakilinaw la fɛn min ye Maître Demba ye o don communiqué o communiqué kɛra kuma o kuma fɔra Sumayila Sise ye wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ hali su dugukila mɛ n'a hakili jiginna fɛn dɔ la a b'a fɛ k'a fɔ a bɛ Maître Demba de wele. Sɛbɛnnikɛla ko a ko politiki sira fɛ Sumayila Sise a gundo bɛ cɛ min kɔnɔ Maître Demba don an ka nin kɛ ta politiki sira fɛ an k'an sen da nin yɔrɔ in na an ka nin bila nin yɔrɔ in na n'o kɛra jamana bi kolo suma parti yɛrɛ bi kolo giriya Sɛbɛnnikɛla ko Sumayila Sise a ye maa min sugandi ka danaya da o kan n'a kɔnɔ bi f'a ye Maître Demba don Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye nin parti in ye n'o ye bolo di ɲɔgɔnma parti ye URD kuma cayalen bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɛ ka parti in boso ka taa n'a fa dɔ ye nka min kɔni jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ Maître Demba ni maa ni parti in yɛrɛ a ɲɛmaya ka kan bi Maître Demba Traoré don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Maître Demba yɛrɛ a kumana a ko parti in bɛ dabolo bi ka bi kuma caman fɔlen bɛ dajugu caman donnen bɛ parti in na nka ale danganiyalen b'a kan k'a fɔ parti in ti ci foyi ti bɔ a la sabula fɛn min ye URD maa min bɛ n'u b'o ka wugu la n'o ye Sumayila Sise ale kɛra dilannikɛla de ye ale kɛra faraɲɔgɔnganikɛla ye o tuma ale Maître Demba a bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ parti tɔndenw u ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in bɛnnen bɛ Maître Demba la sabula an bɛ don minɛ ko bi maa minnu bɛ yen n'u ye baara kɛ parti la n'o ye parti dugulenw ye ka fara parti yɛrɛ disibaw kan bɛɛ lajɛlen ka danaya dalen bɛ Maître Demba kan an bɛ don minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko a ka kayita in kɔni kɛra kɛnɛ belebeleba ye sabula n'a y'i kun bɔ kayi yɔrɔ yɔrɔ URD jama bi sɔngɔ cogo min u bi sɔngɔ ten sɛbɛnnikɛla ko su o su bi ja a bi dɔ ka b'a fitiri la Maître Demba Traoré i bɛ se k'a fɔ banna tɛ a ma faamaya kɛ min b'a to a k'a pɔsi fa wari la nka k'a fɔ politiki dɔnniya ni danganiya k'o t'a la i ye nkalon tigɛ kabini bɛ sinidi la mun daga ka danama belebele don c'est fin politique sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Maître Demba ye a ko ale kɔni ɲɛ bɛ min na ni URD b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan URD sini ɲɛsigi ka kɛ sababu ye malidenw ka se ka da la danaya min bɛ o tɔ ka sinsin maa min bɛ n'o bɛ se k'o wuli ka jɔ a n'o jɔyɔrɔ fa ka Mali ŋunanfa ni jamanakuntigiya sɔrɔla ka Mali bɔ nɔgɔ la ale Maître Demba don o tuma a bɛ min ɲini URD jama fɛ o y'u bɛɛ ka kɛ kelen ye i n'a fɔ cɛ kelen min ka ɲi parti ma n'o ye parti ka hɛrɛ ye u k'o sira taama kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ
Siguba ale y'a fasiri Jɔnji Jelu politique tɛ silamɛya ye o tɛ Jɔnji Jelu i k'a dɔn politique i k'a dɔn a tɛ maa sɛbɛn dɔn ayi politique ti maa ɲuman dɔn ayi politique bi fɛn min dɔn o de ye hohaho ye ani jamatigi setigi Jɔnji Jelu i k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don sɛbɛnfura in nin y'a boli ko siɲɛ 5,000 ani 297 Jɔnji Jelu i k'a dɔn san 27 u bɛ sɛbɛnnin na min ye nin sɛbɛn o t'a de ko Mahamadu Fofana Mahamadu Fofana ko a k'i k'a dɔn a bɔ politique ɲinini o ti jamana kiiritigɛlaw bali sɛgɛsɛgɛli ye ani jateminɛ na ŋanamu ni sɔni a fanga bonyana kosɛbɛ foyi tɛ boloda jamana in kɔnɔ Jɔnji Jelu i k'a dɔn n'u ma ŋanamu n'u ma sɔni kɛ o de b'an dɔ don kiiritigɛlaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko Jɔnji Jelu i k'a dɔn a bɔ sɔn ka k'a ma banajuguba min ni ne k'a ma ala gɔngɔli o de ye Covid-19 ye Jɔnji Jelu i k'a dɔn dɔw fana y'u profiter o la tuguni ka sɔni kɛ miliyari 20 Jɔnji Jelu i k'a dɔn wari in desina ka taa bi compte dɔ kɔnɔ ten dɔ ka banque compte kɔnɔ groupe dɔ Allah miliyari 20 non Mali ko Mali kɔni c'est pas possible Covid wari est-ce que maa kan ka hinɛ Mali faama la non mais c'est pas possible sɛbɛnnikɛla ko a ko di an bɛ donni min na ko bi Jɔnji Jelu i k'a dɔn a fɔra wulikajɔ ka bolo da min ye minɛnw ye sabula banajugu in kuma fɔ hadamaden kamana ganna maanifin siranna fo k'a fɔ k'a to ten fura tɛ bana min na ala gɔngɔli Jɔnji Jelu i k'a dɔn a sugu bulo ko maa t'o fɔ maa ye a nana ɲɛdɔn de ye vérificateur général ka wulikajɔ nana kɛ kuma min o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛdɔnni kɛ Jɔnji Jelu i k'a dɔn bɔ nana kɛ ko caman galama Covid-19 kuma min n'a fɔra bana in surula diɲɛ kan mars kalo tile 25 Jɔnji Jelu avril kalo san 2020 Mali gouvernement a don dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise de ye premier ministre a nana wulikajɔ boloda ka dabali tigɛ kuma in fɔra cogo min na n'a b'o cogo kelen la ni fɛɛrɛ ma tigɛ k'an ka jamana den kisi o yɔrɔnin bɛɛ wari bi bɔra min yɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i bi diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ a ma nka wari ɲini cogo ani wari sɔrɔli maa ku dɔ fɔ a ye Jɔnji Jelu a nana wulikajɔ boloda miliyari 34 Ibrim Boubacar Keita ka yamaruya kɔnɔ Jɔnji Jelu k'a dɔn wari nana ɲini o wari sɔrɔlen a fɔra dabali ka tigɛ fɛɛrɛ ka kɛ Covid-19 jama faralen ɲɔgɔn kan ka caya o b'a a ko sinsin Jɔnji Jelu k'a dɔn nu ani da o lasagobaliya o bɛ kɛ sababu ye ka a ji di o de la dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka gouvernement u y'a ɲini k'a fɔ masque ka ɲini masque min bɛ kɛ sababu ye fɔlɔ hadamaden yɛrɛ i ka se k'i yɛrɛ kana ka maa wɛrɛ kana min ɲɛtigɛ ko safinɛw ye olu ka ɲini Jɔnji Jelu a don jamanakuntigi Ibrim Boubacar Keita a nana ɲini maliden maa kelen o maa kelen i ka dɔn ayiwa min ye nu datugulan ye o dɔ ka sɔrɔ miliyɔn 20 masque a fɔra k'o ka ɲini Jɔnji Jelu kabini o kɔni fɔra ŋanamumaw ni sonba kulew Jɔnji Jelu u nana wulikajɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko hadamaden kamana ganna Jɔnji Jelu k'a dɔn wari sina ka ca ka bɔ ten wari bɔ ka sin ka taa bi groupe dɔ ka ayiwa compte kɔnɔ ten Gabi jakulu dɔ sɛbɛnnikɛlaw ka nin bɛ kɛ cogo di Jɔnji Jelu k'a dɔn forobafɛ n'a fɔra a minɛ cogo cɛ ka jugu nka nin wariba kule miliyari 20 Jɔnji Jelu k'a dɔn ka sin k'a bɔ trésor kɔnɔ ka taa bi dɔw ka compte kɔnɔ vérificateur général yɛrɛ dabali banna nin ko in na cogo min sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kamana ganna a ko o fana dossier u kun y'a fɔ ko classé ou déclassé déclassé fali min ye sange kɔrɔ fali dama anw hajidu anw ɲɛngo anw kɔni jɔlen don bɔda de la n'an ma se ka min tɔgɔ fɔ n'an min bolotɔ ye a b'o sɛkili tɔ jelen ŋunalen b'aw bolo a b'o kunti tɛ fɔta non jamana in bi ja non c'est pas a bi ja dɛrɛ a bi ja non c'est à dire que Assimi Goïta Malien ka sɔnni a dama tɛmɛna kojugu a tɛmɛna trop c'est trop non c'est pas possible trop c'est trop Mali ka taa kɛ tan jamana fu foyi ti bila ni dɔ m'o ta ka bɛɛ kɛ soɲɛ i b'a fɔ bɛɛ kɛ ŋanamu maa ye i b'a fɔ kiiri ti jamana kɔnɔ i b'a fɔ sariya tɛ n'an ye min minɛ fana u na wuli ko nin minɛ cogo ma ɲɛ a ye nin bila kasoba la nin bila cogo kaso la a ma ɲɛ nin bila cogo kaso la a ma ɲɛ o tuma o ni kaso de man kan wa Tawudeni u k'o bɛɛ de dayɛlɛ Tawudeni de kan ka dayɛlɛ CPI mun bɛ yen CPI tɛ mɔnɛ bɔ maa na sa i mana taa CPI la costume de bɛ di kana hali kiiri bɛ kɛ jɛgɛ ni sɛ i b'o ɲimi CPI ye kaso ya Tawudeni de kan ka dayɛlɛ Tawudeni bilen haramu de i cogo dɔ de a ma ban fɔlɔ koyi ni tasuma jeni ma ban dɔn mana taa dɔnsan fɔ koyi maa mana sɔrɔ a la e kan bɛ min ma mana sɔrɔ Mali sɔnni na a bɛɛ ka taa moi je ne défends personne je te le jure bon kalash
Je le défends, en tout cas sur ce plan-là. Tous ceux qui ont volé en prison. Tous ceux qui ont volé en prison. Je suis d'accord. Je te jure. Là, je te soutiens. Je suis d'accord. Moi, je ne suis avec personne. Personne. Pas de discrimination. Non, je ne suis avec personne. Personne. Je suis avec la justice. Kileninya, Malidonga Wari, Kalas, Demanaga Lafia. On me baraminga Samouganiko. Et le quartier qu'on fait dans ce pays. Oui. Plus de 20 ans aujourd'hui, Amen Mbakile. Hali nation sur le Galama. $2, wallahi, $2 en bibo. Kadinga Boeskale, Ibe, échange qui est il y a certains qui sont en train de voler. On me baraminga au Boka. Ni bora Bamako ça. Va à Kai, ta Nyoro. Faut Mokolo Kono. Il va sur flaquer quelqu'un qui a donné Dakana. A Clobet d'Abani Jura. A Cloba Ungana. Ambaraka Miwa, Aba Nisoja, Aba Abidjamana Kunafoni Soro. Va à Gundam, va à Léré. Kajolo. Non, mais écoute, nous on a rien. Tu penses qu'on a Madeka. Hali Damba, Ami Olukuna Fonisa. Jusqu'à la frontière de la Mauritanie à Mourdia. Mais non. Alors, on me sait qu'à tout le monde. C'est un boulot. On dit Dorela, Manimakolati, Nanjigina, Amitanga Mobilio, commerçant Gadala, Wardella. Ni ala ni sedu nanduma unte ni ala ni maju se baronte ba sedu sila ni ala ni ba sedu sila unte karanya ko ni ala ni ibrahim karanya unte ni ala ni mamadou yara unte akar tanja ni ala ni sancho unte kananya na ibrahim jawara segina sila unte ni ala ni soni tigu te jawara ni nyina na minungo kaya fama nyina na minungo kaya fama ijana na babali bako na babali bako babali ba na tijani ameko tijani hamedi ni ala ni chepumba utai na kana be fosa ado to gundula ni ala ni chepumba utai yon se comment nous on va vivre ce n'est pas possible nous on débat en wele kahinana c'est pas les fonctionnaires non c'est pas les hommes politiques non je mets quiconque au défi. Un ministre malien, un homme politique. Comme mon patron se met quiconque au défi, un homme politique. Mindel laka wakeleni journaliste c'est Douma. Mindel laka tambolo d'accord. Ate. Toi ton cas, abe et toi dibla. Parce que toi là tu es prêt à aller au front. Non, je mets quiconque au défi. Moi, dis que tu me mets au défi. Moi. Attention, te mettre au défi. Mets-moi au défi. Te mettre au défi. Non. Merci. Je dis, je mets quiconque au défi. Eka défi nigga ni mu yesemanye ayemi mo le bana ko ni njara yugo du rabi wala ne ndigga mor angata le zola ndam rabi wala ne ndigga do mi wala semanye ango mi malu mali de subu sangare ni yaka semanye subu daga sangare ko choroba ni sigi kuma do tokuna mi bi wuli kuma do de kay day au conseil des maliens de l'extérieur président Ngoro Naija Fote Abibou Sila kamina nimbe feminye namara ani feminye dandeme wale la jakoya sandani fla nyema ya kele kofe kofona titoyi tamanigala ko akoni ya takalaje feminye Abibou Sila au conseil malien de l'extérieur aka manda bana abi sanvlabo ale redama nga do ninjake dai ani ninjekuli ntoko la tuguni tamanigala ko kabi feminye ninjake dai feminye abiwuye asigira kuna aye fengoni aya bela jele blakana ayere kelembe kat nona min gada ye abo de ke min manda ye wawtike tabanigala ko akoni ata kala je au conseil des malins l'extérieur akara société privée na yija afo Abibou Sila ka compagnie na yija afo aka société afo aka bureau afo aka do tabanigala ko ako feminye sharia wi dongo do abu bayelema statut règlement intérieur ayu bilisa 2015 kanuto kuka sawi en 2019 anana labanduguni feminye statut obi bayera machugumina ubirisa tukuni kanuto feminye nyinaye kalafili nanaze ayera kono galembe 2015 taxi ani 2019 taxi abi jumenda ka jumendwe sebenikala ko aya fla benyami nyona tu kanuto agalana
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Abibu Sila ye sati a bɛ min fɔ ani sariya bɛ min fɔ n'i b'a fɛ ka kɛ malien l'extérieur jamanaden minnu bɛ kɔ kan u ka tɔnden ye f'a k'a fɔlɔ sɔrɔ san 2 laban i sigilen tun bɛ jamana kɔ kan Abibu Sila a bɛ Mali la yan a bi san 2 bɔ sabula fɛn min ye Kongo ye o tigɛlen b'a la a tɛ se ka se yen o ye donjaba ye sɛbɛnnikɛla ko mandat 2 dafalen sanda a y'o kɛ san 2 wɛrɛ a y'o kɛ kolokala de la taa ni ka segin n'a ɲɛti sɔrɔ texte a b'u falen don o don o ma bɔ a kɛlen bɛ k'i kanbɔ 3e mandat nɔfɛ o sɔrɔli de kɛlen bɛ gɛlɛya ye don o don fɛn min ye texte ye a b'u ba yɛlɛma a ko fɔlɔ ko fɛn min ye lajɛ o bɛna kɛ utukalo tile 27 na tile 28 ko bureau sigi bi kɛ fɛn min ye a yɛrɛ kelen ye a y'o dati a nan'o cɛ ka bɔ yen maaw bɛ bali min na a ye communiqué sɛbɛn tuguni k'a fɔ o ma bɔ a labanna tuguni ka dati 2nan bɔ ka fɛn min ye sigi 2nan ye k'o dɔda septembre kalo tile 6 tile 7 na tile 8 a y'o dɔgɔda maaw bɛ bali min na a ye communiqué kɛ tuguni ko ministre min bɛ malidenw ka kɔkanko ɲɛnabɔ k'o kan ka taa Abidjan k'a ni CEDEAO ka délégation kan ka na Mali la k'o tuma ko ɲɔgɔn ye ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko ministre n'a tɛ yala maa t'a nɔ na min bɛ se ka jamana baara kɛ wa ɲininkali tomi bɛ CEDEAO bina yala Haut Conseil malien l'extérieur ka mun bɛ CEDEAO ka nali la sabula CEDEAO ka section tɛ CEDEAO ka bolofara tɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni faamuna o de ye k'a fɔ Abibu Sila a bindɔla don nka a t'a fɛ ka bide o tuma a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to a jɔyɔrɔ ka ngolo fa sɛbɛnnikɛla ko maliden minnu bɛ kɔ ka digi kɛr'u la u janfara nafolo caman bɛ yen minnu tununa burujali kɛra o tuma malidenw minnu bɛ kɔ kan u dɔw ka bolofara minnu bɛ Congo min bɛ Gabon u k'o de ma Conseil des Maliens du Gabon Komaga o Komaga ale kɔni ye wulikajɔ de kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Abibu Sila ye nin sigi sabanan min n'a y'o annulé o tuma ale yɛrɛ de sen kan ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen la sa a wɛrɛ ka bila nɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ye sɛbɛnna don fɛn min ye commune 6nan tribunal la olu y'a jira k'a fɔ Abibu Sila bilaki a kan ka bi beleke o sumako dugumajɛ a taara o sɛbɛn Kwakari cour d'appel la ni ka n'i sigi a yɛrɛ ko san bɛrɛ de b'ale bolo ni maa min y'a ja a b'a jigo kan san bɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye o kɛlen Komaga maaw n'o ye Mamadu Nbare ye Nbare fɛnɛ ale ye wulikajɔ kɛ Mamadu Mere Jawara Mamadu Mere ale fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ ka taa damakasi sɛbɛn don Cour suprême na sigi kɛlen bɛ k'o jaabi kɔnɔ san'o cɛ Abibu Sila sariyatigiw ye min fɔ a kan'i damaga Haut Conseil des Maliens l'extérieur tɔgɔ la a kana se bureau la don o don n'a ye baara k'a tɔgɔ la fɛn min ye million dan ye par jour a b'o de sara sɛbɛnnikɛla ko ko in kɔni gɛlɛyalen bɛ fo ka taa fɔ ko a to ten nka ɲagami b'a maa wɛrɛ tɛ Abibu Sila ale de b'a bɛɛ lajɛlen ju la san 3 a y'o fara a ka mandat kan a b'a fɛ tuguni ka mandat 3nan kɛ Alpha Condé ta ɲɔgɔn tɛ 3e mandat 3 yɛrɛ maa siranna 3 chiffre yɛrɛ 3e mandat ma ɲi dɛ Yodi Seydou ne bɛ n kelen ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Yodi Seydou k'a dɔn ayiwa min ye Mahamadi Touré ni y'a ka fa ani kelenya a fɔ maraka kunda koto ɲɔgɔn da la a fɔ marakaw ka dugu marakaw Yodi Seydou ɲɛta a fɔ maraka jamana marakaw Yodi Seydou k'a dɔn hinɛ ani makari a fɔ marakaw balimaya sinjiya ka sinji Yodi Seydou a fɔ ko maraka kabini diɲɛ kunungo nin bɛ maraka kunda bi association Elimane Dagakan Yodi Seydou k'a dɔn kunungo u y'u ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye ba in di dɔ wɛrɛ ko fɔ min ye délégué 300 ani 37 olu nana ka bɔ Mali fa bɛɛ ani diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na kunungo ayiwa min ye ɲɔgɔn ye palais de la culture Amadou Hampâté Bâ Yodi Seydou ka jɛkulu n'o sigilen don dugu de kama politique kɛlɛ tɛ Yodi Seydou k'a dɔn diinɛ kɛlɛ tɛ an ka jamana ɲɛta ani an ka jamana hinɛ ani dɛmɛ b'an ka jamana sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn jɛkulu in tigi kun ye nin ye Yelimane Yodi Seydou sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ association min n'a b'a ko fɔ tiɲɛdo gɛlɛyamisɛnninw ani mankamisɛnninw o ti ban na association développement cercle de Yelimane Dagakan Yodi Seydou kabini san 2014 a sigira singa dɔwɛrɛ tɛ koyi Yelimane a n'a lamini Yodi Seydou k'a dɔn dɛmɛ ni dɛmɛ ani hinɛ ka ɲɛsin dugu a n'a lamini ma a ko n'i y'a fɛ ka lajɛ min ye association ye maa ba 70 bɔɲɔgɔnko Yodi Seydou k'a dɔn association Dagakan i k'a dɔn a b'o de ko fɔ min ye awɔ dugu ye dugu 92 ani 2 Yodi Seydou k'a dɔn ka taa se commune 12 ma o de bɛ Yelimane ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko o tɛ Batara jamana ye o tɛ Batara dugu ye o association min n'o kan ka sigi Yodi Seydou k'a dɔn a ka kan bɛɛ lajɛlen da ka don a la bɛɛ lajɛlen
kan ka ɲɛfɔli kɛ sabula n'i ye maraka jamanaw ta k'a lajɛ Georges Weah k'a dɔn maa minnu bɛ kɔ kan olu ka dɛmɛ fanga ka bon kosɛbɛ o de la i k'a dɔn n'an y'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an ka jamana i k'a dɔn an ka dugu a ɲɛtaa bɛ kɛ sabati fɛn ye biro faleli Georges Weah ko maa kɛ cogo o cogo i k'a dɔn a ko mankan da tɛ kununko alamisa tɛmɛnen Georges Weah b'a ye k'a fɔ ko in kɔni a kɛra ko wasalenba ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara tun bɛ kɛnɛ kan ministre min n'u k'a ma a bɔ ministre de la solidarité Musa Mara awɔ ale maraka ya jɔnni Mara ye maraka de wa maninka de Musa Mara tɛ maraka tɛ an de la u de la k'a siya fɔ an ɲɛna Mara i k'a dɔn maninka tɛ de maninka sugu dɔ don u bi jamana in kɔnɔ ani ka taa laginɛnfa fɛ kosɛbɛ marajamu i b'a sɔrɔ yɔrɔ de la u bi taa maninkanfa in de fɛ wala Georges Weah sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ɲaɲɛ in sefɛ délégué nana ka bɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na Georges Weah k'a dɔn u ye ko lajɛ k'u laroué sɛbɛnfuraw n'o ye règlement et statut ye Georges Weah k'a dɔn olu lajɛli k'a sɛgɛsɛgɛ ani bilan sabula u bi baara minnu kɛ wariko kumaw b'a la san 2014 ka bila 2020 na Georges Weah k'a dɔn a bɔ tɔndenw wari min farala ɲɔgɔn kan u fɛ miliyɔn 35 ani ayiwa miliyɔn 35 a n'a kunkanfɛ Georges Weah k'a dɔn carte de membre o b'a jira k'a fɔ n yɛrɛ bɛ tɔn in na Georges Weah k'a dɔn miliyɔn 38 sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ o fara ɲɔgɔn kan denw ka dɛmɛ ani ba ɲumankɛw ka dɛmɛ n'i y'a ta k'a lajɛ wari yɛrɛ min b'u ka compte la bi kana bɔ ka bi dɛ 1 milliard 320 millions voilà. Là, je suis d'accord avec toi. Mbolongi peut faire qu'à fort, ni dondelebeleba inga wari be million bisaba. Non. Tu as vu? 1 milliard 320 millions. Barakaw dem sekanige. Ne marakamuso furanya na ha. Association diga ka ne. Georges Weah. Nge diga. Ka dɛmɛ, u ka wuli ka jɔ, u ka cɛsiri. Georges Weah k'a dɔn a bɛ ɲɛsin kalangoma kɛnɛkoma sɛnɛ ji Georges Weah k'a dɔn k'o ta k'u ka dugu sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn a bɛ ɲɛsin o de ma sɛbɛnnikɛla ko in daminɛ fura dama ka n'a bila bi la yiriwa ani dɛmɛ min dara ka dugu sɛgɛrɛ a barika bonda kosɛbɛ min kɔni ye président kura ye u sigira u k'o de ma ko Tumani Tarawele dɔw k'a ma ko Tumani Banye Kaniaga Georges Weah k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan yɛlɛmanikaw dugu tɛ dugukolo sanfɛ yɛlɛmani ka tɛ diɲɛ dugu min na tubabu jamana arabu jamana ameriki jamana farafin jamana yɛlɛmani ka den b'a bɛɛ la wa bɛɛ lajɛlen bara k'i sɛbɔ milliard 1 million 320 mais u ye erreur kelen de kɛ mais ils veulent les charger de communication donc maraka ka charger de communication est-ce que u yɛrɛ bɛɛ chargé de communication ye tout le monde bon o de b'a tiɲɛ u ye erreur kelen de kɛ mais pourquoi u ma ordre de mission dilan et tu étais bon là-bas voilà pour rehausser l'éclat de la cérémonie sisan kɛ koba ye u ye erreur kelen min kɛ n bɛn'o de f'u ye u ma jare xiri a ka jare nin kɛ ɲa ye a ka min kiri u da jare mu da donc ne bɛ n wakilu kɛ u ka président ye Tumani Tarawele n'u k'a ma ko Tumani Banye Kaniaga Kaniaga voilà Tumani da jare ndu Tumani ka da jare ndu Tumani kɛnkɛ na lata kɛ jara Georges Weah waati da ka waati ma se bita kɔni a dafara n'o tuma bita an b'a bila sisan an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn farikoloɲɛkɛlaw olu bɛna u sɔnni da farikoloɲɛ burapele n'a ka cɛdenw surafana t'o maa du so in na nɛgɛ ɲɛ 20 sa u bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 an bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma bamanankan kɔnɔ boloda ni ne wulila Seydou Tarawele bamanankan kalanden Madani Ture ale bɛ sɔrɔ ka na kunnafoni min ye donso den ni donso ba ye k'i sɔnni da kan sini sɔgɔma ni Ala jɛna n'a ye min ye ABK ye a ko n'an bɛ kuma Seydou ko an k'a fɔ toujours ni Ala sɔnna a ma ABK Amadou Baba Konate Ablaye Baba Konate Musa Baba Konate Daba Baba Konate Seydou Baba journaliste Konate Seydou Tarawele Baba Konate voilà oui c'est ça Baba Konate ABK international ABK misiri jɔ million kɛmɛ ni kɔ k'a di silamɛw ma Mamadou ale bolo kun bɛ ne ka la journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam